hotep oni jawni tuma damar ka josabati kawruki kabama katama kumala o yaw badin kanu ka degeden kulukuto imotab dumia oni senanga emission ngono emission muna intitulé ko sondons la nature anga sunku yininga o nature de sunku ye bamanangana o la ka sunku yininga o korodore ka an yere yininga ka sunku yininga o korodore ka an yere ni an lamini o ka o yininga o la sa an karamɔgɔ ba mu ni ani o be émission yi kɛ ɲɔgɔn fɛ ale tɛ maa dogole badi samake a sigiyɔrɔ bɛnnen don wagati la cɛkɛ na kungo so ma o la karamɔgɔ ini tuma an b'a kolokoto Imhotep Doumbia n b'i fo n bɛ n ka lamɛnjɛkulu bɛɛ fo n b'a fɔ n ko Damari ka jɔ sabati ka wuruki ka banba ayiwa karamɔgɔ o la bi an bɛna duguma bin dɔw de ɲininka bon an ye émission tɛmɛna an ye kɔji ɲininka émission tɛmɛna an ye yiri dɔw ɲininka yiri masaw yɛrɛ b'o la nka bi an bɛna duguma bin dɔw de ɲininka bon fɛn fɛn bɛ bɛɛbaga in kɔnɔ ɲɛnɛmaya in kɔnɔ c'est-à-dire existence in kɔnɔ o ni anw yɛrɛ de o bɛɛ de ye sunku ye n'i ye dugukolo in yɛrɛ ta k'a lajɛ n'i ye fiɲɛ ta n'i ye ji ta n'i ye bɔgɔ ta n'i ye nin ta nin bɛɛ de ye sunkun ye o la an bɛ nin kelen-kelenna bɛɛ ɲininka o la bi an bɛna duguma bin dɔw de ɲininka o la e bɛ se ka mun fɔ an ye nin duguma bin kan n'a bɛ fɔ to faransikan na ko musi ne kɔni tɛ tɔgɔ dɔn a la bamanankan na wa ni mɔgɔ min bɛ tɔgɔ dɔn a la o bɛ se k'an bilasira nka an kɔni bɛna kuma fɛn mun kan ni ɲɛfɔli kɛra a la n b'a dɔn a bɛna ɲɛ ye sisan kosɛbɛ ayiwa karamɔgɔ kolokotɔ Imhotep Doumbia o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ bari anw ka sunkun ɲininkali a kana kɛ dɔrɔn ko fɛn min b'a ɲɛkɔrɔ n'a b'a ɲɛma fa ko an bɛ taa sunkun ɲininka o de kelen lahala la donc a b'a fɔ a tɛ dɔrɔn ko mun b'an ɲɛkɔrɔsi walima mun an ɲɛ bɛ ɲagamu na k'o dɔrɔn de bɛ ɲininka o dɔrɔn tɛ ɲininka anw filɛ ka an majigin nin ye si ka na an yɛrɛ nɔrɔ dugumala yɛrɛ la n'o ye dugukolo yɛrɛ ye bari fɛn min filɛ anw ɲɛkɔrɔ nin ye ni dɔw yɛrɛ b'a wele ko nɔrɔ bari u ɲɛna k'a fɔ ko ni ma fɛn tɛ anw ye nin kɔlɔsi k'a tirini ni ka tila ka n'a ye k'a fɔ ko nin bɛ binw ka denbaya de la binw ka denbaya jumɛn o ye duguma binw de ye yiri kolomaw tɛ binmaw de don a bɛ fɔ ma ko la famille des herbacées donc herbe yɛrɛ tɛ mais herbacées c'est-à-dire bin duguma bin duguma bin de don an bɛ se k'a fɔ ten bari tubabuw y'a wele ko mus nka n'an anw ye nin ta ka a don an ka lajɛlikɛminɛnw na i n'a fɔ sisan min filɛ ni ne bɛna don ɲɛ na n'o ye lunɛti ye o bɛ fɛn bonya de ne b'a ye cogoya dɔ la bon n'i y'o fana ta ka o bɔ yen ka microscope ta min b'a waga fo ka misikara jarati u b'a fɔ ko microbe ko k'olu ɲini k'olu ye i bɛ taa sɔrɔ dɛ nin ye bin ye wa fo nin jukɔrɔmana ni a lamini na i bɛ taa fɛn ɲɛnɛma misɛnninw caman caman de sɔrɔ min tɛ se ka ye ni i ɲɛ ye n'u k'o ma ko micro-organisme micro-organisme an b'a fɔ bamanankan na ko nimarenw c'est-à-dire nimafɛnw ye nimafɛn minnu ka dɔgɔn kosɛbɛ donc tubabukan na micro kɔrɔ de ye ko mun ka dɔgɔn kojugu donc o la micro-organisme c'est-à-dire nimarenw nimafɛn dɔgɔmanninw o nimafɛn nɔgɔmanninw dɔ de filɛ bon i bɛ taa olu caman de sɔrɔ nin musu nin da fɛ an y'a fɔ cogo min na anw tɛ nin musu mun ni i yɛrɛ bɛ yɛlɛ a kan i t'a jate ale fana ye nimafɛn dɔw balo yɔrɔ ye ale fana ye nimafɛn dɔw balo yɔrɔ ye waati ye fana fo lamini ka yɛlɛma lamini bɛ yɛlɛma ni mun ye an filɛ samiyɛ de kɔnɔ an filɛ sɔmiyɛ de kɔnɔ o nana ni ji ye yiri suma bɛ yan yiri sumaya bɛ yen bon ji min bɛ nin yɔrɔ nin na tile t'a ja teliya la ni tile t'a ja teliya la o tuma in dɛ tuma de don dɛ samiyɛ wagati de don o tuma in fɛn ɲɛnɛman dɔw bɛ na falen i n'a fɔ nin musu n'a ɲɔgɔnnaw ka tila ka na tumaren u b'a fɔ cogo di nimaren ninnu fɛn dɔw ta ka na olu fana bɛna balo ale la ka tɔrɔ k'u ka ɲɛnɛmaya kɛ ka sa ka bɛn ni samiyɛ sɔmiyɛ ban wagati donc a b'a fɔ sisan musu in ti bɔ tilema fɛ wa a ti bɔ yɔrɔ la tile bi yɔrɔ min gosi kosɛbɛ donc a bɛ bɔ yɔrɔ mun ni tile t'a gosi ni sumaya bɛ yen ka mɛn donc musu bɛ bɔ musu fana mana bɔ micro-organisme dɔw c'est-à-dire nimarin dɔw fana ka
écosystème olu ka balo kɛnɛ de ye o ye donc ni samiya banna musi mana tunu olu fana ka ɲɛnamaya bi ban olu ka ɲɛnamaya bɛ ban nka n'i ye musu ni yɛrɛ i m'a ɲɛ ye yan bon wagati la an bɛ ka kuma an b'a fɔ ko nin b'i n'a fɔ ko couleur verte ko nuguji wali kelen firisi binkɛnɛ walima firisi an ka kan yɛrɛ la ko firisi ɲɛ de b'a kun i m'a ye o ye couleur verte nin de o bɛ fɛn dɔ yira ko ye k'a fɔ a tɛ tile fɛ o ye tiɲɛ ye nka a mago bɛ tile la bari a bɛ fonction chlorophyllienne kɛ donc tileja de bɛna ka fara a fana kan min b'a to a fana bɛ binkɛnɛ nin bɔ mɔgɔw ka a binkɛnɛma ye sima i ka o détail c'est très important parce que synthèse chlorophyllienne mun y'a fɔ sisan c'est-à-dire an b'a ye k'a fɔ n'i y'a ye a bɛ fɔ firisi ma vɛri ma an ka kan na ko binkɛnɛ bon a yelen don k'a fɔ tile bɛ yiri o yiri sɔrɔ a yiri buru bɛ kɛ firisire vɛri de ye quoi mais tile de b'o tile ka baara de réaction min bɛ kɛ tile ni yiri cɛ walima tile ni yiri bulu cɛ o de bi yiri bulu kɛ fɛngɛ o firisi ye vɛri ye donc o la sisan an b'a ye k'a fɔ c'est pas parce que tile ka fari yɔrɔ min ti bɔ ye k'a mago tɛ tile yelen na laɲini ye de yiliya in de ka bonya kosɛbɛ ni yiliya bonyara yɔrɔ min na donc ale bi bɔ yen donc o la a vɛrima yɔrɔ in de b'a yira na fana k'a fɔ siga t'a la bin don wa an bɛ bin tɔ minnu ye dɛ o ɲɔgɔn fitinin don kosɛbɛ bin tɔ mun bɛ ye olu kɛcogoya ni i ye nin bonya ka se i n'a fɔ an bɛna min yira mɔgɔw la n'i y'a bonya ka se n'i y'a zoomelen i b'a fɔ ko nin tɛ parce que i bɛ bintu yɛrɛ de i bɛ bintu yɛrɛ de bon o bintu ni yɛrɛ fana kɔnɔ i bɛ tila ka taa sɔrɔ fɛn yɛrɛma wɛrɛ b'o kɔnɔ minnu bɛ ka balo nin na i m'a ye o de y'a to Kolodo Imhotep Doumbia anw ko de k'anw bɛ sunkun de ɲininka mun de kelen b'a to sisan nin bɛ na kungoso yan ani mun de kelen b'a to fana a tɛ sɔrɔ an ka sodaw la bari an ka sodaw la mɔgɔw ye pɔsɔnɛ de fiyɛ ka nimafɛn bɛɛ faga a tɛ taa ka ninnu kɔ mɔgɔw ye tintin de wuli ka yɔrɔ bɛɛ jija a tɛ taa ka ninnu kɔ bon anw ka kungoso yan nɔ anw kelen bɛ ka yiriw to yen wa anw tɛ fɛn fiyɛ yan n'i b'a fɛ i ka yɔrɔ ɲɛnamaya yɛrɛ a bɛɛ ka faamuya k'a daminɛ kabiri misigara jarati hakɛ la ka yɛlɛn ka se fo i b'a fɔ i bɛ fɛn minnu ye ɲɛ na i b'a fɔ soso ni dimɔgɔ ani tumu fasɔn dɔw bɛ yen an bɛ se k'o dɔw yira u la olu bɛɛ bɛ balo nin na ani kereketi u b'a fɔ min ma ko kɔtɛ kɔtɛ ninnu bɛɛ bɛ na ninnu nɔfɛ ka escargot olu bɛɛ bɛ na ka na ninnu bɛɛ dun bon anw ka fɔlɔ mɔgɔw n'o y'an bɛnbaw ye olu de ye ninnu bɛɛ jate minɛ dɔɔni ni ka sɔrɔ ka tɔnɔbɔ sɔrɔ ninnu bɛɛ la donc ninnu ta ye jumɛn ye sisan nin bɛ kɛ ka furakɛli kɛ a bɛ kɛ ka mɔgɔ golo u b'a fɔ ko golobana n'o ye maɲan ye i mana nin sanfɛla de gratter sisan dɔɔni i b'a yiran dagajalan na ni ka nin tulu don ɲɔgɔn na o de fana bɛ mɔgɔ mun fara bɛ kɛ i b'a fɔ ko tarani ni fari bɛ jaja kuma dɔ la fo senpɛrɛn ni fɛn ninnu de bɛ kɛ k'o kɛ a tɛ sɔrɔ ni samiya tɛ quoi senpɛrɛn ninnu fana bɛ na wagati jumɛn o bɛ na o wagati de o bɛ tila ka pɛrɛn ka don fo nɛnɛ ni nɛnɛ de la ka taa sɔrɔ nin nana ka tɛmɛ an kɔnɔ an ka sunkun ko a y'a jɔ dɛ ni bana ninnu bɛ nale donc i jɔ n ka fɛn dɔ d'aw ma a k'o bɔ a k'aw labɛn n'o ye walasa ka se ka o kunbɛn n'o ye donc nin fɛn ni ɲɛci dɔw y'o ye donc nin ye musu de ye an b'a ɲini k'a la bamanan tɔgɔ yɛrɛ ɲini k'o dɔn fana quoi i y'a fɔ cogoya min na o de don o de kama fɛn o fɛn n'a bɛ sunkun kɔnɔ fɛn o fɛn bɛ ɲɛnamaya in kɔnɔ i y'a ɲaci dɔn i m'a ɲaci dɔn nafa b'a bɛɛ la ɲaci b'a bɛɛ la bon sunkun t'a yɛrɛ sɔsɔ nature t'a yɛrɛ contredit quoi o la n hakili la mun fɔra o bɛ somɔgɔ sama bɔ o la an bɛna duguma bin wɛrɛ ɲininka ayiwa o la an bɛ ka duguma bin dɔw de ɲininka donc an ye musi ɲininka o tɛmɛnen kɔ an bɛna ne bin wɛrɛ kan o la karamɔgɔ i b'an bilasira nin bin mun filɛ an bolo ye a ɲɔgɔn dɔ de filɛ nin ye nin t'a dennen yan o y'a dennen donc i bɛ a tɔgɔ fɔ an ye ni mankutu mun bɛ a la ayiwa Kolodo Imhotep Doumbia o ɲininkali diyara n ye bin min filɛ nin ye n'i bɛ taa an ka togodaw la n'i bɛ don tu kɔrɔ dɔɔni ni samiya donna i bɛna sɔrɔ a falennen bɛ ka kɛ nin cogo in na tan ka kun yɛrɛ kɛ tan ka a bolofara misɛnnin ninnu caya ka sɔrɔ k'a jɔ kala kan min nugulen don ka jigin a mana se nin yɔrɔ nin na n bolo filɛ yɔrɔ min na dugumala la o bɛ don dugu la ka tila ka n'o laban ni ku dɔ ye i bɛ taa sɔrɔ
k'u nin bɛ dugu jukɔrɔ a bɛ se ka sen ka bɔ u bɛ nin wele ko sofɔrɔ bamanankan na dɔw yɛrɛ fana b'a fɔ ko falifɔrɔ bon munna bari a kɛcogoya a bɛ to ka bɔ tilema fɛ n'a bɛ bɔ ani nin cogoya ka jan ɲɔgɔn na dɛ i bɛ taa sɔrɔ a kurulen don k'a kɛ fiman fasɔn dɔ ye o de laban bɛ na mɔsɔn tilema kɔnɔ an yɛrɛ bɛ se k'a fɔ dɛ nin yiri nin kun bɛ bɔ de ni samiyɛ donna ka kɛ tan nka tilema fɛ lahala min b'o la o kun bɛ bɔ de ni tilema de daminɛna i m'a ye yiri kelen han a bɛ nin tuma fila bɛ kofɔ a bɛ samiyɛ kofɔ a bɛ tilema kofɔ donc a samiyɛfɛliyala bɛ yen a tilemafɛliyala voilà a samiyɛfɛlama de filɛ nin ye donc u bɛ nin de wele ko sofɔrɔ bon n'i y'a ye ta a cɛ ka ɲi a bɛ mɔgɔ caman sama ka gɛrɛ a la nka i bɛ taa sɔrɔ a kasa ka go a tilefɛlama a tilemalama u b'a wele sofɔrɔ mais ko bagani kasago bari n'i y'o fana ye lahala wɛrɛ yɛrɛ de b'o bolo min ni nin gɛrɛlen tɛ ɲɔgɔn na fiyewu donc u b'ale wele ten bamanankan na ka sɔrɔ k'a wele nansarakan na n'o ye non scientifique ye ko amorphophallus aphilus amorphophallus an taara ka t'o sɛgɛsɛgɛ ka taa ye k'a fɔ k'a bɛ mun kɛ ko ni ko phallus nin min dara a kun na dɛ phallus nin o b'a fɔ ko cɛya k'a ni cɛya bɔlen i n'a fɔ an bɛ k'a wele cogo min na ko sofɔrɔ wali kelen falifɔrɔ donc u b'a fɔ k'a n'o bɔlen don a amorphoma yɔrɔ ye yɔrɔ jumɛn ye o y'a ye k'a fɔ ni tile de y'ale kalaya sa ka tilema don sa k'ale kalaya a bɛ mɔsɔn ka mɔsɔn fo ka n'a kɛ i b'a fɔ ko ntɔmɔnɔ dɔgɔya la donc nin fɛnba in poyira ka bɔ ka tila ka mɔsɔn ka don ka na nin hakɛ fitinin min sɔrɔ cogo di o tuma na a sofɔrɔmayɔrɔ a n'a falifɔrɔmayɔrɔ dɔ fana y'o ye bari olu ta bɛ bɔ ka tila ka mɔsɔn ka don nin fana bɛ bɔ ka sɔrɔ ka mɔsɔn ka don bon a min bɛ mɔsɔn ka don o ye tilema ta ye donc a b'a fɔ anw ye mankutu mun ye a la k'a tɔgɔ da ka bɛn o ma i b'a ye k'a fɔ a non scientifique fana bɛ bɛn o de ma o fana y'o lahala de ta bari olu ko amorphophallus amorphe tubabukan na o kɔrɔ fɛn min ka dɔgɔ phallus o kɔrɔ fɛn min o ye cɛya ye ko cɛya dɔgɔmani yamaya min bɛ mɔsɔn yɛrɛ o de y'ale nin y'an ka duguma yiri dɔ ye min fana ɲɛci bɛ an ka sigida la o b'a yira de k'a fɔ ko sumaya bɛ yan bon ani a dugumala kun ku min a bɛ fala kan dɛ o ku in o kun bɛ du jaba san ni ja kɛra ka dɛsɛ na ka suman dɔgɔya mɔgɔw bɛ a ku bɔ k'a tobi siɲɛ kelen k'o ji bɔ filanan ka o kɛ dunfɛn ye donc o bɛ a sen sisan ka ku in bɔ parce que an ye nin bɔ mais ku ma bɔ donc maintenant an y'a ju bɔ mais ku ma bɔ donc u b'o sen donc k'o tobi bagama yɔrɔ min b'a la k'o bɔ a la ka sɔrɔ k'a kɛ suman ye ka a kuma yɔrɔ kɛ suman ye ka mɔgɔw dɛmɛ ka ja in tɛmɛ bari n'a a denna sisan nɔ samiyɛ in na n'i y'a bulu nugulen ye wa a bɛna den nin bɛna bilen dɛ n'i y'a ye nɛrɛ hakɛ la sisan dɔw ninnu bɛ nugujima na hali bi nka nin bɛna kɛ bilenman coricori ye n'a kɛra bilenman coricori ye o kɔrɔ ko a mɔna ka se fɛn ɲɛnɛman caman bɛ kungoso yan mun bɛ nin dun ne yɛrɛ ka warabilenw tɛ tɛmɛ a la u b'a bɔ k'a dun i m'a ye mɔgɔninfin tɛ se k'a dun bari a ka farin mɔgɔ ma anw nogo tɛ s'a kɔrɔ nka warabilenw b'a dun bon n'i ye nin kisɛ kelen ta ka taa dan sisan i bɛ ku sɔrɔ i bɛ tila ka nin bulu fana hakɛ ɲɔgɔn sɔrɔ samiyɛ donnen kɔnɔ ka tila ka nin lahala bɛɛ sɔrɔ a la bon fura wɛrɛw bɛ kɛ n'a ye an bɛ se k'an sigi an lajɛba mɔgɔ fana mana ɲɛci min dɔn nin yiri in na o tigi bɛ se k'o fɔ an ye bari nin ye kalanbulon de ye voilà donc ni u b'a fɔ nin ma amorphophallus aphilus ni bamananw ko a ma ko sofɔrɔ wali kelen falifɔrɔ voilà ayiwa hakili la mun fɔra o bɛ somɔgɔ sama bɔ donc an bɛ ka binw ne ɲininka donc ka sungu ɲininka an y'o de fɔ hali an sigilen bɛ fara mun kan tan kabakuru mun kan tan ninnu bɛɛ bɛ ɲininka nin bɛɛ n'ale ala don nin bɛɛ bɛ fɛn dɔ ko fɔ wa tɔnɔ dɔ bɛ nin bɛɛ fana la o la an bɔra ka bin mun ye sayiko karamɔgɔ y'a fɔ cogoya min na dɔw b'a fɔ ko sofɔrɔ dɔw ko falifɔrɔ tɔgɔ wɛrɛw fana bɛ fɔ a la ko bagani kasago ko bagani kasago donc a non scientifique fana fɔra o bɛ o liyala fana de yira donc o la furakɛli bonda la a bɛ kɛ ka ko caman kɛ o la an bɛ bɔ kuma kɔnɔ yɔrɔ la ko yaman dɔgɔn hɔtɛp